موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. نيني موسى أني قدري وكقيسة دامناتوي نين قيسة فنا نفا چامان بالا فايدة چامان بالا قيسة لباي بنو سمينو كمانا أكاكر موكا توسيركا نانسيرا ويرودا مبافو عبد الرحمن ناصر سعدي أكا توسيري نين قيسة لبا أيام نفاوفو على كفايدة فو على كقوائدو دوفو دينا كونو نين قيسة نوفي utu soro kitabu sila naka kitabu inte no semi nan namba ka kuma fola ba akwa kaka kalande kata kisa nunun ta ku kala kono Abdurrahman Sadiye nafa munun ni faida munun natin kisa no fe ako akaka kalande katu kala kitabu in kono itu nyogo usoro kitabu were kono na ta inte ni kisa yi anana Bukhari kono hadisu sahalun nana na Bukhari kono Sayyid ibn Jubair dondola nana ibn Abbasma akon nawfu albikali ko ayafo ko Musa ni qidri ni Musa minye nyugon soro nu ka kisa be Qur'ana kono ko Musa bani Israila tede ko Musa wurede do buna bashi ko kajaba adu wallahi ako alaka juguyi ayen galon fo aye galon tige qidri ani Musa ka qisa mimbe Qur'ana kono Musa bani Israila de do bari salanka ka Musa indiro Musa cida indiro ako dondola Musa cida nya hadisa sahalen nati hadisa imbe Bukhari kono be muslimu nunun kono ako dondola Musa yo wajuri leke wajulin donna mugoddu sukunna kosobe wajuli nye mogo dusukun magaya wajuli mogo kasira tumame wajuli banna Musa ya koda tato do tara Musa nufe ako Musa yala ebe mogo do dugu kolo inka doni be min bolo kateme ekawa Musa kwai me Musa fana yin ninfo munna yere fotede afana yen ninfo de ale be mindo ale ka doni la Musa be mindo ale te doni ke baga do dugu kolo ka min be Musa bo akumane abe mindo de ninkelen de ala ye Musa jalagi asga madoni sagi kata alama alay Musa jalagi ama doni sagi kata alama ala jalagi o yorola ya hada maden kala na chogo wa fawqa kullu ji ilmi alim mo kan yere tanu kan yere majam doni ke baga be doni ke baga bi sanfe odi atunde lakafo nko salafu doko ko doni ye sibiri nyakele sabade doni a sibiri folo ni donna ola abe minyiri la ka kaba yere la ki yere korta ni be doni sibrinya folola I donna ola o be yere korta ni ka kaba yere la e nyana nyonate doni sibrinya fulana ni donno la dro o be minyira ila yere majigi ibi yere majigi doni sibrinya sabana ni donno la dro o be minyira ila ibi yere jate mira do kete foido ibi yere jate mina de koite foido wakati bibi yere jate kalandende e kala jeke Cheikh Abdallah Bumbaji na kuma na ba falete foido ale kalande Cheikh Salih Fawjan ni anyi ne ka ba falete foido kalandende kwama ko Fawjani Cheikh Fawjani ma ako yala ni mugo min ba fe ka eni Bumbaji ni mugo min ba fe ka doni nyogo na soro atigi kanka munke ko Bumbaji koni o kalana menne makala ne kalandende ko ma nyogona me Bumbaji koni kalana nin qisa fora Bumbaji kitabu do kono suwalat ibn Wahabi ko dondola Bumbaji sigile do nana ba jamani kalande uncela waya nyininka masaila dola
bumbaji konta do akonte fendo mena uma utitu min al-ilmi illa qalil alama foyde awma done la ni fitinite nin folende kitabu in kono kalande wunyen nin kuma nati ko doni ye sibirnya sabade ni donna sabana la doro be minyiri lante fendo ni suheymi kumana aba fale kalande fitinite abdurajab kumana aba fale kalande fitini sheikh arabi kumana aba fale kalande fitinite nyenni menni bedda akole kalande fitini de mogo munun be kiri ke mogo kan karasa eyen ni nya ko ye bombaji ni useminu nununde nyale kalande fitini de donc ola tumami Musa madoni sagi kata alama ala yi Musa jalagi ako Musa akonni alaka jondo be doni min ba bolot ote bolota doni nyinafe Musa ciden de don ulul ajmi do fana ciden duru min kausa ni ciden be Musa yo donde a kausa kidri fana mun be mun yiraya donc Musa ya aka minan siri awa akunti ala iyo jo min fo abe yoro juma abe soro chogodi ala ko majmi bahrain baji fula be yoro mi cheimbe Musa ya aka barake de Yusuf bunun awa ako jegeta akunti gala taman se kenye cheimbe yoro mi ako jegeta jege min do jege suha abe dumuni ke jege nafana jege min be ka dumuni ye ni jege intununa na yoro mi doro cheimbe Yusuf bununu ye sagita aye jege do akono donc be fayda min ndo yan yoro la ko ja hada madembe wuli ika wuli doni no fe kata nyini Musa cide la ma fule ka wuli doni no fe kayira fana kalande karamo fana eire hatigelembe ka do fare ka kalanka kalande umbi bolo ni be se ko be fula fara nyogon ka ibi ka kalande un kala memu tayire fana be kala ka do fare taka u fula ke men ni te se ko fula fara nyogon ka ika fere ke ka doni ka jide ere kata kala folo o de be kalande un kalande nye Musa fule ka ka mo de toy koy cidende do me fule ka ka jama toy ne yere kata faranka ke o de ka gele katemen ka to kunna ya kawkala aya ka minunta ni ya yiranna minun kata doni kama de ni be yoro mi be doni soro alhamdulillah ni te doni soro fuiki ka minun de ta minunta nu ta chogo bi bolo hari sebo tumbo ke kalo kelen ubata ma hadisa kelen no fe awa doni te soro ni fare kolo la fe fana de muslimu bo fo akam muqaddima la ako la yastati al ilmu bi rahati al jismi ako fare kolo la fe lente doni soro de fare kolo la fe lente doni soro aw Musa yeminunta ani Yusuf bunun aye jege do mekitali kono sagi kono utara unana baji be fara nyogon ka yoro unana yoro dola baji usirai farani dobe uyu kunda oka ka jege be sagin kono ka jege da ufula sinura wulila wati mi jege Yusuf bununu bora kalama jege ji do de sarila ka de jege ka jege nyana mayara apanna doro ka bo sage kono doro adonna baji kono Yusuf bununu yaye me Musa be sinu wala o bebe hadisa salinde kono akon kana Musa kunu nka bila na yere kunu na yere mba foye ka fo jege do na jila awa jogo ndo ne jila I jila da yede ni jege do na la do ni fen do na la do be fara nyonka me jege ndo na jila jege mbe do yoro mi da jinte fara nyonka wola ma de toray jege ndo yoro jila a wola ma de tora kata a yoro ni jima fara nyonka bo Musa wulile shetane ye Yusuf bununa ya nyina o bebe na aya kono shetane ya nyina amafu Musa tuma Musa wulila bo utara continue tamala parce que Musa ko an kata de ninche mbe soro yoro mi
anna she ube anna furanche janke wakati janke tamala kata e wolule kontire tamana la tile kelen tama madafa kata sogoma sani telefona wakati dro shege nyusoro Musa shegena kamalen shegena Musa ko kamalai ma Yusa bununu ma ako anka jege nati anka telefona du nin tamani min fule ni an shegena ni nade ala yin fana ke hikma juman kama Musa bora fo aka dugula kana fo majma bahari no ma shege metuma mi ukanyini yuro dro utemina dro ala yu shege jonna puru ka sheka sal akun nin tamani min fule amuli le anyen nin tamani min kan shege nana de anka jege na tanka dumulke kenne nyina na jege kokoy ako jege ako an shira yuro mi de ako jege do na ji kono ko ne nyina na ka fuye de fe mi nyina fana ni setanete Musa ko an kasage ambe yoro mi nyino yoro de do ala ya fonyo ko ni jege ntuna yoro mi chey mbele an kasage uyu ka shena no mina puru kana fili yoro la uyu sheno mina ku sheno mina fo na yoro ina uya soro jege donna yoro mi akera jege ma woniye akera uluma kabakoye Musa ni sabu nunu nale jege ndo yoro keru makabakode awola mabeji kono kata unana yedro uye chede soroye asigile fini brilembala Musa ko assalamu alaikum aku ebe dugu kulu minka ya salamu ya jondo ko Musa banu Israila banu Israila ka Musa ako munye natiya ako nana doni de nyini doni mimbi bolo ikilla doni ala ako Musa ete sika sabali ka fara ne ka doni sugu te kele de doni sugu mimbe ne bolo ala ye doni sugu de dinema ama odi ema ala ye doni sugu de fana di ema amodi nema de ante doniya sugu kelena Musa ko ako yalan ka tugu ko foloba yalan ka tugu ko ikilla doniya fenna la ila doniya minnawa ama fo mbet tugu ko ka dumuni kama ma fo mbet tugu ko ka jikama mbet tugu ko doni de kama qidri fana akadaye mugo ni doni bi bolo ni ye mugo soro abena kalaifa ka doni nyina ila karamugo nyuma bebe ni sonjano ye ako me andoni unte kelene te sika sabali de Musa ko ni ala sunna iben soro sabali bagay ni ala sunna iben soro sabali bagay kidri ko ko ni tuguran noko ni kera tugu bagay neko nimbe fengo fenke kanini ni ngade fonni nyere min korofo ye nunun be fayda ubena nan nanu yoro la doni ka faranye sadi tamin fonni minya ibese katata atakalaje akoy kana nyinin ka fenna de nimbe fengo fenke kana nyinin ka fenna fonni nyere ye min korofo ye ka tawsiriye Musa ko lahidu sirila tumami ubafe uyeta madamina baji dangala ubafe katayoro dola fo ka do bato de kono ube bato nyine la doro ye bato tigu doye fantaundo no uka bato be bolo bato nyumando mi abe fantaunde bolo kidri yujo amba fe katani yoro de la abanta joli uko kidri tewa ko umbe saramina ilawa mo nyuma de ante saramina ila ayedo kidri no Musa ni Yusa bununu donna usigira bato kono usigile bato kono do nana bato da aya ajora bato da ka jisogi kidri ko Musa ma ko nyaabe nin kono la ko ako kono nye jimi sogi ka bo bajina ne ka doni ani ka doni ate ala ka doni kore foye harate nimbo kono ye mimbi mi ka bojila
bato ye boli damina n'u ye u taara dɔɔni dɔrɔn Khidiri ye jeleta bato yɔrɔ dɔw wala hani dɔ bɛ a y'o tigɛ ka bɔ bato la ka défaut kɛ bato la quoi mais a ye yɔrɔnin nkole cogo dɔ la dɔrɔn ni ji tɛ se ka don mais a ye défaut kɛ bato la k'a ka wala hani dɔ ka yɔrɔ dɔ kari ka bɔ a la Musa ko mɔgɔw ma a sara ɲinan fɛ u y'an ta bato la i b'i ka bato sɔgɔ n'i ye bato sɔgɔ a laban bɛ kɛ mun ye mɔgɔw bɛ to ji la dɛ mɔgɔw bɛ to ji la dɛ Khidiri ko m'a f'i ye ko kani mina ni ɲinana ka ɲininka kani mina n'o ye sa i fana kana ko gɛlɛya kan u taara tuma min bato nana bato danga la u jiginna ka bɔ bato kan u donna dugu dɔ kɔnɔ u y'a ɲini dugumɔgɔw fɛ u y'u ye dunanw de an nana a k'an bisimila san'an ka tɛmɛ dugumɔgɔw k'anw t'aw bisimila u banna k'u bisimila k'u to dugu in kɔnɔ u bɛ taama dugu in kɔnɔ dɔrɔn Khidiri nana kogo dɔ ma kogo in jɛngɛnna a b'a fɛ ka bin Khidiri ye kogo in jɔ a y'a jɔ cogo min sa Ala de b'o dɔn a y'a jɔ cogo min Ala m'o fɔ an ye a ye kogo in kɔni jɔ a magara la de wa kogo in sagira nɔ la a y'a jɔ komi bɛɛ bɛ kogo jɔ cogo min de sa wa Ala de b'o dɔn a ye kogo in kɔni jɔ Musa ko nunu an nana man bisimila fule ka nin baara kɛ baara in kɛli tɛ kojugu mais hari tun ka sara kɛ mina hari tun ka sara minnu la Khidiri ko m'a f'i ye awɔ bɛna ayo o bɛna awɔ hari n'a ma teretibu tɛ a ye kogo in jɔ kogo in de bɛ kɛ laban ye mais nin ye de n b'a fɛ k'a fɔ ka teliya de ko wagati ni n ye hadisa in ta an tɛ se ka taa yɔrɔ la kogo in a y'o jɔ a ko hari tun ka sara min a la a ko m'a f'i ye donc sabanan ye mun ye ko in na kisa in na kamalen hadisa in bɛ terete cogo min u jiginnen bato in sɔgɔlen kɔfɛ jiginnen u nana kamalen dɔ de la dɔrɔn ani mɔgɔw bɛ tulonkɛ kɛ Khidiri y'a minɛ ka faga a ko ka denmisɛn fitinin faga Musa ko ka denmisɛn fitinin faga junubu tɛ denmisɛnnin min na a ma mɔgɔ faga ka bago ma ko faga a ko m'a f'i ye n ko i tɛ se ka sabali ka fara ne kan n tɛ se ka sabali ka fara ne kan ayiwa Musa ye sarati kɛ a ko ni n y'i ɲininka fɛn na nin kɔfɛ ka nin jɛ ɲɔgɔn na an ka fara sabanan de kɛra u nana dugu in na dugumɔgɔw banna k'u bisimila kogo in b'a fɛ ka bin Khidiri y'a jɔ a ko hari ni tun ka sara minɛ a ko m'a f'i ye bon sisan kɔni an ka fara ɲɔgɔnya yɔrɔ ye nin de an bɛ fara ɲɔgɔn na ciden y'a fɔ hadisa kɔnɔ a ko ɲininkali fɔlɔ Musa ka ɲininkali fɔlɔ kɛra ɲinan ye filanan kɛra sarati ye sabanan kɛra yɛrɛtugu ye Khidiri ko an bɛ fara ɲɔgɔn na ka bɔ yan dɛ mais sisan san'an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na n ye ko minnu kɛ n'i ma se ka sabali u kɔrɔ n b'u tawusiri fɔ i ye ou bien n b'u kɔrɔ fɔ i ye bato min ni n y'a sɔgɔ bato in ye fantanw dɔ de ta ye u bɛ baara kɛ baji in de kɔnɔ k'u ka balo ɲini a kɛra sa u ka baara ye mɔgɔ ta de wa ou bien u ka baara ye jɛgɛ mɔni de ye baji kan u kɔni bɛ baara kɛ ni ka bato in de ye baji kan k'u ka balo ɲini masakɛ tɔɲalikɛla de tun b'u ɲɛ o masakɛ ni mɔgɔ mɔgɔ nana ma ni bato b'i bolo ni bato ɲuman de don ni défaut t'a la a b'a minɛ i la fu a b'i ka bato minɛ i la donc n ye défaut k'u ka bato la o de la pour masakɛ in kan'u ka bato minɛ o la n'u tɛmɛna masakɛw na u b'u ka bato dila bato in ta ye o de mais kamalen min denmisɛnnin min ni n y'a faga denmisɛnnin kafiri de don ma bangebaga fila ba ni fa mumini de y'u fila ye mais u bɛ denmisɛnninw fɛ kojugu an siranna ni nin denmisɛnnin baliguyara
akanata noke bani fala na abuke kafiri anofe odi ato ne demisani faga nin demisali ana ala na demisani falu bangi baga fula na fale denwore mimbe sinji tugu anu che katemeninka ha mimbe wewa utoka silami ala fana katemeninka demisani faga kuyenende nunumbe faida nananu yorola une semine faida nunun fo tawsiri no fe kafara faida ba nunun ka ambu kelen fo ambu fo ako demisani yeninde mais ako kogomi ni nyaajo dugu yin kono ako kogo nye aliyatime fula de tay aliyatime fula ufade fatura kuto umabaluya ufatumbe ala ufatu nyala ka jojumare ufatu nye ala ka jojumare donc kogo ye jingeni minke kogo njolem fula aliyatime ukan na fulo de ka ukan na fulo de be kogo yin kono fa yu kan na fulo tumami fa be fatu ayu kan na fulo bila kogo inde koroka kogo joka ka kogo inke tamanche ni demisenu fula balgo yaraw ye hakili soro ube kogo inchi ka boye o kan na fulota woni kogo intu nyato ya binasisa na fulo dugumo bata ori ato nye kogo njo pour kamalem fula ka balgo ya una kogo inchi ka boye unu kan na fulota donc ni desera ka sabali ko munun korowlu de fule ninye awa munun fule ninye nunum be ni minke nunum mo saba min fule ne bato tigi munun fule ne kamalen min ka bange baga fura min fule ne ali atime munun fule ne nunum mo saba kelen kelen ne minke nunum kelen kelen nete ko alaka nema de do na ya fuye alaka nema de do na ya ken nununye e wonne ma shike fana ni nyere ile hamude nanima ma shike ni nyere de ile hamude nani nanni ala yen nyamura konkate nyake donc kisa yi ka surunya munum be hadisa sahalen kono ambolo kitabu kono o yen nununde bonin qidri yere yala mogo nyuma de dowa yala alaka woli jido do nyala nin karama kaywa yala chiden don ewa chiden dowa sosoli bala me doni ke ba fanchama be minka min sabati lendo alaka jonyuma de ro nabi nyumate alaka jonyuma de do atumbaki ka ko mununke ile hamude ni alabu bila dusun ko nabuke min nabi nyumate don ke ban ka kuma sahlembe min ka me sosoli bala koni do ba sabati ko nabi nyumade do ni ko dama de bunka seri yere bon fo ki sallaba do ba aka nabi nyumate ala ka jonyumande do aha waje khala musa